Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la En Balma, on est kunafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati toko sebe agence la agence min be ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min toko masebe abena gelade. O de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan sinkadi de ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum la sharika lak aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do an balimaw a y'a fɔ tare Agri Sup Bamako
min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don AgriSup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ AgriSup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye AgriSup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se Kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jeninbagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi
ay wili jona kana aw sigiyɔrɔ mamine ni festival Guérilla de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew festival Guérilla de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye a kɔnɔ to togosila nin ka lakale aw ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen don dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musakako ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ ngonga o y'a kɛ cogo ye dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa o tɛ baasi ye n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ fila fila ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya an cɛ i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ ba Sunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'an ni ko caman cɛ a b'an ni mun cɛ nin hutigɛ ma Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ e musonin cinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye
o n'a ɲɔgɔnna camanw. Basungalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa. ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa. Basungalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna tiɲɛ na nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. Sunkalo ne ko i taara ci in na wa. Dugutigi e fana sa taji bɛ n kun wa. Sunkalo ni gɛlɛya nana a bɛ ɲɛɲini ni hakili de ye e ma y'an ye ci bila Saka ma wa i fana sa. a ni ce. anba fulakɛ nin ye mun ye kun. nɔnɔ kɛnɛ. nin y'a kuma jaabi cogo sugu jumɛn ye. o tuma i ka ɲɛ cilen don wa kabini kunun ne y'a m'a fɔ ko n bɛ taa sanse ɲini wa bi de n ye dɔɔnin sɔrɔ. fulakɛ hakɛ to ne bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka kɛ n ka mobilɛti kɔnɔ. awɔ an b'a tila. min bɛ ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya waati an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nka Sunkalo ni nin kun ye ye i kun tɛ sɔn a tilali ma dɛ. an cɛ. anba dugutigi dugutigi anw nana dɛ dugu mansin bɛɛ jɔra ɲɔsi mansin tigasilan ɲɔfololan kɔlɔsilan hali an bɛ ji sama ni mɔtɛri minnu ye ka n'an nakɔw sɔn a bɛɛ jɔlen don. o tɛ ɲuman ye dɛ. taji tɛ dugu kɔnɔ. a ko bɛ ɲini ka kɛ kangalangaki ye dɛ. an ce. anba Saka Saka a ko ɲɛ sɔrɔla. Sunkalo a to an ka dɔn mɛn sa i t'a to hali cɛ kana fɔlɔ ne mun ye. dugutigi taji sɔrɔli gɛlɛyara nka ala barika la dɔ sɔrɔla ka di dugu taji feerelaw ma. o ɲana. fulakɛ. Saka ko duguba kɔnɔ ta fana ka gɛlɛn komi yan wa an bɛ ja minnu ye bɔlɔlɔ sira kan a man ɲi dɛ a bɛ mɔgɔw siran a bɛ mɔgɔw futinɛ i ni hurubina i ni mɛtina. tiɲɛ na taji ko gɛlɛya bɛ duguba kɔnɔ nka ɲɛ bɛna sɔrɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kan k'u seko kɛ nka min bɛ ɲini an fɛ u bɛ ka ja jugu minnu bila bɔlɔlɔ sira fɛ taji ko gɛlɛya kan an kana ba don a la dɛ bari a kɛkun de ye ka jamana mankutu tiɲɛ ka maaw la futinɛ. Saka o ne ko taji ko gɛlɛya in bɛ anw dɔrɔn de fɛ Mali la yan wa. a y'i dɛ musokuntigi gɛlɛyaw nacogo de tɛ kelen ye n'o tɛ an bɛ dɔɔnin min na i ko bi taji ko gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Saka min bɛ ɲini taji feerelaw fɛ ni taji b'u bolo u kana mara u k'a bɔ k'a feere mɔgɔw ma sariya kɔnɔ an bɛɛ de ye kelen ye o. nin waati de la mɔgɔw kan k'u ka fasoden ɲumanya jira. jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la dɛ wa u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ yaasa jamana mago bɛ taji hakɛ min na o ka don jamana kɔnɔ lakana kɔnɔ. ala k'o se d'u ma. ngonga. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus.
L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye novembre kalo tile 19 san 2025. Mali fanga ɲɛma n'o ye premier ministre ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunungo ka t'i ɲɛda douanelakaw bɛ taji sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min Bamakɔ kɔnɔna na yan. Jɛkulu min fana sigilen don n'o bɛ Mali tajuko ɲɛnabɔ n'o ye OMAP ye ka t'o fana jabalaw lajɛ. Fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan Abulaye ka tagali la sa a n'a yɛrɛ ɲɛ sigara mun kan an na o da aw tulo kan. Baara ni baaradege minisiri minnu bɛ AES kɔnɔ olu ka fɛɛrɛ kɛnɛba sigilen don sa du 26 mars la baara kurumbo karili kɛla kunun premier ministre yɛrɛ fɛ. Nka ɲan'o cɛ minisiri ninnu taara sibikaw fɛ yen kalasakaw olu ka kalanso min bɛ yen ni npogotigiw bɛ kalan k'o kɔnɔ ka t'u ɲɛda o kan. CNT ɲɛma ale ye Ngilɛw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ yan ani Croix Rouge international olu bisimila. AES muso jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu ye tɔn ɲɛma kura sɔrɔ. Muso ɲɛma ani ɲɛma dangan 10 olu sugandira kunun musow olu tɔgɔla minisiri ɲɛna olu yɛrɛ tɔgɔla so la. Baara in a kɛra cogo min an na tila ka ɲɛfɔli kɛ o fana na. Seko ni dɔnko ka balo ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ni danbe kɔnɔna na tumutukaw fɛ yen min ye o festival ɲɛbila baaraw ye o kɛra Bamakɔ ya kunungo. O fana kɛrɛfɛ sa burudamɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi sen kan u ka seko ni dɔnko la baaraw la. O baaraw fana kɛra Mamu Dafe tun bɛ o kɛnɛ kan. Diɲɛ Sireke naani ale ye kunnafoni di kɛ kunungo ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ni farafinna tilebiyanfan fanfɛlaw ma sa. Mali kuma min kɛra ye Isa Kɔnfuru tɔgɔ la an na o da aw tulo kan bi a bɛ se ka o faamuya cogo min. Farikolo ɲɛnajɛ la sa anw ka denmisɛnninw ni Brésil tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye sabula kunungo Maroc ye anw dasi 3-2. Badenya ndulati la sa Mali ale ni Jordan tun bɛ ɲɔgɔn na o banna 2-2 la ni Ala sɔnna a ma an n'an da don nin bɛɛ la ko Mbappé ni PSG bɛ ɲɔgɔn na dɛ fala ye. Wariko kuma tɛ. Fala ye farajɛlakaw ta ka fisa olu ka bɔlɔntanaw bɛ dɔ sɔrɔ anw ta ye yan an ka denmisɛnninw bɛ bɔlɔntan minnu bɛ bɔlɔntan labɛn olu de b'a wari sɔrɔ. Anw ta in ka di dɛ. Jɔyɔrɔ bɛ maa min bolo fɛn bɛ maa ma ye olu bɛɛ bɛ girin n'o bɔlɔntan jɔyɔrɔ nɔfɛ tuguni i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ko in kɔnɔ o dun ko fu don ko sara t'a la. Sara t'a la a dun tila ka ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ a nɔfɛ tuguni. Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Nin y'an don kan ye bi sɔgɔma in na.
sɔgɔmada in na an bɛ taa diɲɛ seleke naani tɔnba ka so kɔnɔna na kunun ko min ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnen ani kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma conseil de sécurité ale dayɛlɛ farafinna tilebiyanfan ale ni cɛncɛnfuga jamanaw fala ye banbancɛwale ni juguwale min bɛ ka k'a kɔnɔ bi k'u ka conseil de sécurité ale la kunnafoni baara in kɛra kunun ko nin kalo in n'o ye novembre kalo ye conseil de sécurité ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye Julius Maada Bio ale ye hakilina in ta yaasa baara ka se ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil de sécurité yɛrɛ a bɛ se ka lamɛnli kɛ cogo di ka se ka faamuyali kɛ fala ye hukumu de kɔnɔna na kunun ko New York kaw fɛ yen barosigi in kɛra maa min ye kuma ta Mali tɔgɔ la o kɛra Isa Kɔnfuru ye Mali ka lasigiden don ale bɛ New York kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke naani ka tɔn yɛrɛ ale kɔnɔna na min ye lasigiden Isa Kɔnfuru ye a ka laseli kɔnɔna na fala ye a ko fɔlɔ ko a bɛ bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka tila k'a ɲini jɛrɛjɛkulu maaw fɛ fala ye u ka hakɛto sabula min ye IS minisiriw ye minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ u y'u wasa don ale la sa n'ale Isa Kɔnfuru ye Mali tɔgɔ la ale ka se ka kuma ta u jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la IS hukumu kɔnɔna na a ko k'a bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Julius Maada Bio ma min ye Sierra Leone jamanakuntigi ye conseil de sécurité o ɲɛmaya bɛ ale bolo nin kalo in na miirina min bɔra ale fana yɔrɔ yaasa kuma ɲɔgɔn ka se ka sigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye cɛncɛnfuga jamanaw ye ani farafinna tilebiyanfan fɛ fala ye banbanciwale juguwale ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la a ko ni lajɛ in nafa ka bon kosɛbɛ cɛncɛnfuga jamanaw bolo IS Burkina Faso Mali ale ni Niger ko sabula a bɛ san 10 bɔ min ye farafinna tilebiyanfan fɛ ka taa se min ye cɛncɛnfuga jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbanciw ni juguwale kɛbaaw kɛlen don ka na an'u dɛmɛbaa jɛkulu ka bɔ diɲɛ fan 14 fɛ ka na n tɛ da sigi an ka jamanadenw da la min ye musow ni denmisɛnw ye olu bɛ fa su ni tile dɔw jagoyalen don f'u ka u sigiyɔrɔw bila ka taa tunga fɛ caman bɛ bi olu tɛ se ka ji sɔrɔ u tɛ dumuni sɔrɔ u tɛ balo sɔrɔ wa u ka minɛnw b'u k'u su ni tile cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ko nin balawu min filɛ nin ye a tɛ dan olu dɔrɔn ma dɛ maaninfinw ka kalankɛyɔrɔw min ye dɔgɔtɔrɔsow ye adamadenya baaraw bɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Isa Kɔnfuru ko u ye ta don nin bɛɛ lajɛlen la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Isa Kɔnfuru ko min ye wolomasiri tabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la IS cɛdenw ko nin waati in na olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi ko sabula min ye banbanciwale ni juguwale kɛbaaw ye n'o y'a sɔrɔ o kɛlen don k'u ɲɛ tana kɛ jamanadenw ye an'u bolominɛw ye min y'u ka sɔrɔw fana k'u bɛ ka u ɲɛsin olu ma sobaw tɛ sobaw ye minɛnw tɛ minɛnw ye tajiw tɛ taji ye u ɲɛ tana kɔni ye maaninfinw tɛmɛtɔ ye ko yaasa nin ko in ka se ka faamu diɲɛ janfa min bɛ yen ni Mali ni Burkina ni Niger b'o kɔnɔ bi a kɛlen don ka yiriwali a sensumaya kosɛbɛ baara bolodaliw a kɛlen don k'olu sensumaya cɛncɛnfuga jamana dugudenw caman kɔni y'a ye k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn o de la sa ko min ye kapitɛni Ibrahim Traoré Burkina Faso jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ni ale Mali furancɛla fanga ɲɛmaa ye Général d'armée Abdramane Tchani n'ale ye Niger jamanakuntigi ye olu jɛra sa k'u hakilinaw kɛ kelen ye k'u miirinaw kɛ kelen ye ka filɛcogo lajɛ ko in na fala ye ka jɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka IS k'ale sigi fɛɛrɛba minnu b'u bolo IS kɔnɔ o ye taabolo 3 ye wolomasiri tabaw ka ko o bɛ a la min ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko o bɛ a la yiriwaliko kuma ko belebeleba 3 bɛ u bolo o la sa ko min ye wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na jamana 3 in kɛlen don k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen ngalanso ɲɔgɔn na k'o kɛ jɛkuluba kelen ye jɛrɛ in kɔnɔna na banbanciwale ni juguwale kɛbaaw k'olu dasili k'o baaraw kɛ ni Mali sɔrɔdasiw ye maa o maa gɛn ni Ala y'a ci k'i kunda Burkina kan u b'i nɔbɔ f'u sagona yɔrɔ ka t'i dɛrɛ Burkina bɛ ten Niger bɛ ten jamana 3 in kɔni olu dancɛw la kɛlen don ka se k'o baaraw kɛ Isa Kɔnfuru ko nin kɛnɛ in kan yan a tɛ se ka ɲɛ fiyewu f'ale ka taasibila kɛ wolomasiri tabaw ye
minnu su ni tile da t'u ye suna t'u ye u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don jamana saba in lakana ma maaw n'u bolominɛ olu la kɔlɔsili ma a ko ko a bana ta ko min ye bamanan wale kɛbaaw ye k'u kɔni dili donnen don kosɛbɛ anw ka cɛncɛnfuga jamana ninnu kɔnɔ wa min ye jamana kelen ye k'a fɔ k'e bɛ se ka nin ko kunbɛn k'o tɛ jamana saba fana k'o tɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ kan ka wuli k'i jɔ ka ɲɛsin nin ko in ma sabula n'u bɔra maa dɔ fɛ yen u bɛ taa maa dɔ fɛ yen o kɔrɔ basigi tɛ e ye lafiya t'i ye a ko ko min ye Mali jamana ye ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ka taa fara AES jamanaw ka fala ye k'u bolo dayɛlɛlen don koyi maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka na dɛmɛ kɛ i bisimila i n'an bɛ ku nka i k'a bila i kunna k'a fɔ min ye AES jamanaw ye olu n'i ka bɛn n'i ka kelenya n'aw ka baara ɲɔgɔnya bɛ taa sira minnu fɛ o ye ko bɛ ko la i k'olu ye k'u to yen olu de bɛ u ka maaw sugandi u ni maa min bɛ baara kɛ olu de b'u ka dɛmɛbaaw sugandi u ni mun bɛ baara kɛ u ka jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn min na olu ka ko bɛ taa o sira fɛ maa n'i b'a fɛ sa n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nin bila i kunna Isa Kɔnfuru ko waliya o waliya mana sigi nin waati in na an fanfɛ bolow fɛ ka ninjuguya wale ni bamanan wale kɛlɛli baaraw sigi sen kan ko min ye fasojɔ ale ni AES jamanaw diinɛ n'u ŋaniya hukumu kɔnɔna na u bolo dayɛlɛlen don u ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ nka i k'a bila i kunna k'a fɔ ko min ye waliya minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ kɔrɔlen olu dɔw tɛna ɲɛ sɔrɔ dɛ wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye AES jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni y'a yira sa ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a dɔn k'a faamuya bi wulikajɔ ni cɛsiri min kan ka se ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na k'u bolodi ɲɔgɔn ma yaasa bamanan wale ni wale kɛbaaw a bɛ se ka kunbɛn cogo min o hukumu kɔnɔna na Isa Kɔnfuru ko min kan ka sigi sen kan ko fɛn minnu tun bɛ kɔrɔlen n'olu kun kɛra ko segi ka na k'o ka koyi k'a ye k'a fɔ maaw de bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu de bɛna na fɔ a y'a don tan a y'a bɔ tan walima olu b'a fɔ k'u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin aw ma walima ka bin maaw kan ka na ni josayira ko kuma ye k'a sɔrɔ politiki fɛɛrɛw don ka jamanaw dafiri k'u segi u sensabara kɔnɔ k'olu ti don o da fɛ ni maa si ye ko waleya min bɛ yen bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw olu bɛ baara kɛ cogo min ni maa min bɛ jɛ n'o ye i ka na i bisimila i ni AES jamanaw bɛ ku wa ko fana ko min ye fɛɛrɛ kura mana na sɔrɔ Nations Unies fɛ hakilina tilennenw ni kuntilenna kelenw na Mali ti ban ka don o la AES ti ban ka don o la nka ɲɛbila ye min ye o ye k'a fɔ an yɛrɛ minnu ye farafinnadenw ye an ka sɔn an ka bɛn anw minnu bɛ sigi kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ kabila kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ yɔrɔ kelenw kɔnɔna na anw minnu bɛ marabolo kelenw kɔnɔna na an ka sɔn an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka nin kɛlɛ in cɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔnajɛlenya la ni ɲɔgɔn ye o ka fisa an ka to ka ɲɔgɔn ka kulusi dugumana filɛli baaraw kɛ Isa Kɔnfuru ka kuma 9 kɔnɔna na fala ye a ko sa ko min ye diɲɛ seleke naani ye filɛla min b'o bolo ninjuguya ni bamanan wale kɛlɛli la k'o yɛrɛ man ɲi koyi ko folu fana k'o lajɛ ka yɛlɛma don o la min ye Conseil de sécurité ye ale ka nin fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye ale bɛ foli kɛ o la Nations Unies yɛrɛ n'o ye ONU ye a secrétaire général a ye fɛn minnu fɔ olu bɛ tali kɛ o la ka o faamuya kosɛbɛ ko nka k'o yɔrɔ fana na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ min kɛ kɔrɔlen k'o tɛ se ka ɲɛ tuguni u bɛ baara minnu kɛ u bɛ laɲini minnu kɛ u bɛ bɛnkan minnu ta yaasa olu ka se ka sinsin baara ka se ka kɛ n'o ye u kan'u ta kɛ dalafɔli ye u k'a lajɛ sa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min yaasa jaabi yɛrɛ ka se ka sɔrɔ dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ min na u k'a kɛ o kɛcogo ye ko nɔn tɛ ko ka jamana ka taa sɔrɔ a sikulu cɛ ka na i n'a fɔ MINUSMA tun bɛ yan cogo min ko Mali y'o ye Mali y'o dɔn o danw yera o kɛcogow yera Mali ye misali min sɔrɔ o la o ɲɔgɔnna kɔni Mali mago t'o la tuguni wa min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu mago t'o la kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo di bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan ka jamana ninnu kolo don k'u dɛmɛ u ka se k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri baaraw kɛ ko olu b'o o la nka fɛn o fɛn ye k'a fɔ k'i bɛna na ni jagoya fanga ni fɛn wɛrɛw ye ayiwa k'u n'u sigi k'u hakili jagabɔ hali n'o y'a sɔrɔ u y'a yira sa k'u ka jamanaw dayɛlɛlen don Isa Kɔnfuru ka kuma na a ko diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka ko faamuya cogo bɛɛ b'a dɔn bi ko min bɛ sen na a dogolen tɛ maa si la a ko bɛ kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bamanan wale kɛbaaw bɛ dɛmɛ cogo min u ka fɛɛrɛw sigilen don cogo min ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama maa minnu mana minɛ bamanan wale kɛbaaw bolo jamana minnu bɛ musaka sara a musakaw bɛ kɛ cogo min a bɛ taa sira minnu fɛ waleyaw bɛ kɛ cogo minnu na maa minnu b'o wulikajɔw kɛ k'o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don diɲɛ bɛɛ fɛ bi k'a ma se ale kana k'a bɛ jira o sɛnɛ kan nka min ka ɲi u k'a lajɛ
jamanadenw yɛrɛ musaka yɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ka u dɛmɛ maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ bamacawale juga wale kɛbaa la maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila minnu bɛ yen bi n'u bɛ jamanaw kɔnɔ ni degun b'u kan u k'u ɲɛsin olu fana ma n'o tɛ kinibolo k'a di numan bolo k'a minɛ k'o ye fɛɛrɛ jugu de ye fɛɛrɛ min tɛ se ka nin kɛlɛ in kunbɛn cogoya si la wa foyi kana kɛ jamanadenw ni dugudenw yɛrɛ kɔ isa kɔnfuru ko k'ale danganennen don a kan k'a fɔ ko nin waati in na wari min bɛ di ko ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ degun kɔnɔ k'a ti labɔli kɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfuga jamanaw la k'a ti labɔli kɛ sabula kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 14 o de bɛ ta ka di ko ka dɛmɛ kɛ ni o ye k'o ti fosi ye wa o ti foyi bɔ a ko a tɛna se ka bɔ kuma na yan fiyewu n'a ma foli ni taluli ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma su ni tile olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin bamacɔlen jugawale kɛbaw ma ko kɛnɛ in ka yan fana nin waati in na jamana minnu kɛlen don k'u ka kunnafonidilaw bila ka cɛncɛnfuga jamanaw k'olu lagosi k'olu lajaba ka kibaruya dilaw k'olu su ka kɛ olu kan k'u k'a bila u kun na k'u kun hakili bɛ fɛn minnu na kɔrɔlen k'o waatiw yɛlɛmana bi tiɲɛ don se bɛ u ye ka nin kɛ nka min ye nisɔngoya min bɛ ale la o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ kunnafonidi ɲɛdɔn u b'a baara ɲɛdɔn u ka kunnafonidi gafew dɔnnen don k'olu ka kɛ bamacawale jugawale kɛbaw senkɔrɔma dondonbaw ye k'olu ka kibaruyaw di k'u to ni diɲɛ jamanabaw kɔnɔ foyi tɛ kɛ olu la fɛn tɛ fɔ ko diɲɛ kan ka o fana lajɛ n'o y'a sɔrɔ o bɛ bɛn n'o tɛ bɛn isa kɔnfuru ko k'an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi kunnafonidi bɛ ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ ka kunnafoniw di u bɛ ka waleya minnu fɔ u bɛ ka fɛn minnu fɔ an ka jamanaw ma ni bamacawale kɛbaw dɛmɛni don walima n'u dɛmɛli tɛ k'ale b'o to diɲɛ ma diɲɛ yɛrɛ k'o lajɛ k'o sinsin k'o dɔn olu kɔni ye min ye o ye k'a fɔ waleya min don waleya cɛjugu don a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa mali a tɛna na i sigi k'i bolo fila d'a sen kan a fana se min ye ani ayɛsi jamanaw n'o kɛ ko yan'a ka bɔ kuma na taasibila k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ayɛsi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa maa bɛ yen k'e binna i sara i tora nin kɛlɛ in na ko ala ka lahara sɔnsuma i ye duguden minnu bɛ yen n'olu tora a la sɔrɔdasi minnu n'olu tora a la maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tora a la fasoden minnu n'olu tora a la i n'a fɔ mariam sise ɲɔgɔnna minnu fara nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na bamacɔlen jugawale kɛbaw fɛ k'a bɛ taasibilakɛw bɛɛ ye ko wa ko malidenw ka cɛsiri u ka magwan an'u ka wuli ka jɔ k'a tɛna sara foyi la hɛrɛ ni baden kɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ko wa k'a b'a yira u la k'a fɔ ko min ye ayɛsi jamanaw ye u wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri k'u ka timinanja n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bamacɔlen jugawale kɛbaw kɔni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'u y'a siri olu n'a kɔ kari u ka jamanaw bɛ se ka lafiya cogo min isa kɔnfuru mali ka lasigiden conseil de sécurité la fala ye kunungo baro min dayɛlɛla a ye kuma min fɔ nin ye a ka kuma ye todunkan na bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu dugutigi ni wari dafara e pase d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kunungo tilega fɛ mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye OMAP maaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don n'a bɛ taji sɔngɔko fɔ sanji lakɔlɔsiliko fɔ ni taji donna an fɛ yan k'a sɛgɛsɛgɛ a taara o yɔrɔ la douanelakaw fana ka yɔrɔ min bɛ yen n'o fana bɛ douane taji sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye a taara yen min ye camion kunfɔlɔw ye kunungo douane ye minnu baara kɛ olu bilara ka jigin Bamakɔ kɔnɔna na général de division Ablaye Mayiga a yɛrɛ jɔlen ɲɛna baara bɛ kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu sigilen don cogo min a yɛrɛ ɲɛ a ye o la a y'a ɲini sa douane maaw fɛ fala ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye taji feerelaw ka tɔnjɛkulu ye u n'u ka jɛ ka baara kɛ yaasa taji bɛ se cogo min na ka teliya min ye jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don taji yɛrɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ
olu fana ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye taji sɛgɛsɛgɛli ye Falaye n'o ye citerne ye k'a kana tɛmɛ tile kelen kan tuguni. Premier ministre ko k'a b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri o baara in na o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'a nakun ye ka n'o fɔ u ye. A y'a ɲini u fɛ fana baara u bɛ ka min kɛ nin ye k'a b'u fo min ye général d'armée Asimi tɔgɔ la min ye pétrole bureau min bɛ yen ka taa se OMAP maaw ma a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko u bɛ baara min na a b'u fo ka cɛsiri don o don timinandiya la ko nka ko min ye tiɲɛ ye Falaye ko maaw kɔni caman tonnen don bɔlɔn kɔnɔna na hali bi dɛ k'ale yɛrɛ natɔ y'o ye k'a ye station ye a ye mototigiw ye a ye camion ye k'o ye ko ye min kan k'a to u k'u baara bolo falen sabula ni taji bi yan a donna Bamakɔ a ka se maaw ma joona douane maaw k'o baara teliya min ye Sirama ale ye Falaye hydrocarbures a b'a ale de bolo ko ye lieutenant colonel do a ko premier ministre ma ko kabini octobre kalo tile 11 k'olu ye taji walankatali kɛ koyi k'olu bɛ baara kɛ su ani tile premier ministre ko k'a y'o faamu Falaye k'a bɛ min ɲini ba sira fɛ k'u ka dɔ fara ko ye ne kan koyi ko ale ye min ye o ye aran ye ale t'a fɛ ka ara de ye Bamako yɛrɛ de kɔnɔna na ko maaw jɔlen filɛ ko taji ko kɔlɔlɔ min b'a la ko ale ka ɲɛmaa ye min fɔ a ye k'u ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri u k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min premier ministre y'a ɲini u fɛ u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u ni tajitigiw n'o ye taji opérateur ye Falaye u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min b'a to sa joona nin ko in fura bɛ se ka sɔrɔ a la taji a donni n'a bɔli Falaye olu ka yɔrɔ la a ka tɛna tɛmɛ tile kelen kan yaasa tajiko dɛsɛko kuma in a ka se ka ban premier ministre yɛrɛ taalen kɛnɛ kan fana a ye foli ta ninnu fana ta ka ɲɛsin maaw ma minnu fana bɛ OMAP kɔnɔna na ale ni douanelakaw cɛsiri ni timinandiya baara kɛcogo ɲuman na su ani tile nka a y'a ɲini u fɛ Falaye k'u ka dɔ fara a kan jaa n'i ma taa kɛnɛ kan i ti fɛn ye premier ministre a y'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw Falaye a ko a tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan n'a m'olu fo sabula taji sɔrɔcogo ɲuman taji dicogo ɲuman a fɔ ko a nacogo ɲuman jamana kɔnɔ chauffeur fana a y'olu fana fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ale ye min ye o ye nin ye Falaye an bɛ min fara nin kan an b'a fɔ premier ministre ɲɛna komi a ka ministre dɔw t'a fɛ ka bɔ a yɛrɛ ka jigin kare kɔnɔ koyi a m'a fɔ ko ka bɔ primature de la ka taa ninnu ka yɔrɔ la k'a y'o ye a Falaye kunu anw y'a ta jɔja de fɛ e yɛrɛ tun b'an kun k'a daminɛ Titibugu pont ka na tɛmɛ 3e pont fɛ ka taa se fo Sibi anw ye min ye an b'o dɔn o bɛɛ kɔfɛ Falaye ne bɛ min fɔ premier ministre ye a nali ni sisan cɛ u ye fɛn caman de fɔ Falaye ni mugan sara in bɔra a la o e ɲɛ bɛ fɛn jumɛn de la k'a fɔra ko digitalisation k'o bɛ ka k'a kɛcogo la kare kun na ko ni polisi y'i minɛ k'i ka wari sara a bɛ ka kɛ wa a tɛ ka kɛ n'i taara baarakɛyɔrɔ la Falaye k'i bɛ taa sɔrɔ fɛnw sɔngɔ nɔrɔlen don butigi kɔnɔ a kɛra ka wa a ma kɛ de n'i taara mairie la ka t'i ka papier ta k'i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan hali bi mɔgɔw b'a la ko appui la k'i fɛ ka wari sara i ka se ka papier dɔ sɔrɔ papier minnu ye fu ye kiiri bunakun ka Falaye a ko bɛ cogo di an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye u kana kɛ décision talaw ye koyi k'a fɔ ko an ye nin laɲini an bɛnna nin kan ka nin kɛ u ka maaw ɲini minnu b'a lawaleya u ka maaw ɲini minnu b'a baara kɛ tajiko hukumu kɔnɔna na u ko an ma yan ko min ye kare kɔnɔnaw la ko mobili tɛ jɔ ye ka si ye Falaye mobili yɛrɛ yɛlɛmana kare yɛrɛ de kɔnɔ sisan ko mɔgɔw bɛ na bɔ ko ka olu tɛ ka bɔ yen o kɛra wa o ma kɛ ko station na ko su ni tile ko taji hali surɔ tuuru sera ne ma Falaye n t'a station tɔgɔ fɔ a kɛra ka bɛn ni zoro yɛrɛ o ko taji banna maa kelen kun bɛ ne ɲɛfɛ o tigi m'a sɔrɔ ne m'a sɔrɔ u ko k'a banna a dun fɔra an ɲɛna ko taji bɛ feere su ani tile gouvernement de y'a décision ta n'i ma fili a tɛ ka lawaleya jɔnni kan k'a lawaleya ministre jumɛn ka baara don directeur jumɛn ka baara don maa jumɛn y'a fɛn kɛ a bɛ ka kɛ cogo di Falaye taji di yɔrɔw la mun bɛ yen bi an ka finitigiw an b'u fo nka fɛn b'u bolo u k'a dabila a ɲɛma a cɛ man ɲi dɛ n ye n jɔ surɔ ka fɛn dɔw ye a man ɲi taji feere yɔrɔ gérant dɔw bɛ yen Falaye jogo dɔw b'u la i b'a dɔn ko station 2 min bɛ yen ni ko tɛ k'a kɔnɔ bi b'o dɔn Shell ni Total
ni kontara e kurutu tulu fe ani orixi kurutu tulu fe namara tulu fe non ta toy a nalama faratika parce que olu fe ali yake kana tadi mama te arana olu ko nga station sabala anyi mina ko olu tadi ni pe parce que nyama obe décision mununta mogo mununga nga lawalali baraka otake mali konna na falai fenkele fana be numo do barala atinye oyinyangini John Blara barala amake muna amake kumate sharia imu foka ke Premier ministre jigina kunungo de falai kaninye men ya atle jolie mogo be kan kuma foko taji bloquer no douane atle jolie ni ministre jumenga baradu ay munga hukumu konnana atara yen est ce que ale resirai yan premier ministre ka est ce que ale ministre resira kene ka tala je mungele abe sirabaw kambi mununga nga bara mununga akobe chogodi ya fo ya tele la boba inteo kata arajumal mo rama fu no fana ka sabali falai uka sabali arajumali mali arajumali de yengwani ibega jeul basmana banyo konade fembe be bo sunungu ne ga sunungu te bo fenga ne akili bala wati mina mtume sebenige sautika kuna fundi gafedo be wafa mako ebdo falai ala juma o juma da ningu sebenige mbay bo akar jaraka wallahi domina bay tara retraite la ay nyini ako Kasim itme sebeni keneka nga sisa neta radio mala ne be nyire de togola oh vraiment magoto ngo chena ngiye chienfo ako fasota oko kacha abete bo alekele yoro anye fendo yi warte mo ka kuna fundi gafela kunu falai ay radio soba toke radio soba ka bara tsaka koyi faso bara ke yoro ita tsaka ke oyi iba mu togola ka temedi ulu tsaka mo malion neni ka malion jabi ka malion buruja o tsaka ke o abe faso bara de la feme fo mo ma ame mu fo fama ma abe tsaka fulu ma uka sabali jabi lu ko bwala non da ni be kwa bu jabi atinyere ulu ko sisa ko anga je ka anga kuma anga sigi ame ko labe na utara nenni do la falai anu jon me siga anu jon me puma ado ko anga sigi anga kuma anga foka benge anga nyan famu o wati kele ngono utara sebe ko adunata borata ko leshe awala caravan pass awon tew onye shemiye caravan tita ka ondo de onye ready caravani ko wulube wochi ko dogo bijo dogo de onye ready dogo yi on di wulu ere ha kunu nganda to sibiye mi vo wulu nima onyo anado wulu fugari ka de wo ha amba fuka sabali ka jini ngo ko lijila ku berebe ama aminyo andafa de antalande nyo anya aminyo andafa wulu tise ka feno fo ka ta gyen wulu am soko fo alanti tabakia on tise ka feno soro lu funa soko soro fanga ode famu grand sœur away to the komafo asegira kana falai kanga na bara damne orte mo na mafo nga bismillah aname ku abe kodo abe kokorodo sori Ibrahim Keita sik ambafo minye nyere dinge markone ka fana fo ko so no PC ambafo barakala be orte mo na de Amadou Baba Diallo Apollo falai ubei tiere la sebekela nyenema ubei ambufo angande joro nyina numa de munu beka nala anganduluma ango faso barakela yere ube Apollo amba foka wale mando aka kanu anaka blasrali na aka kuma nyenema ula yasa ko ngasa kabe away fana mafana wa bismillah bara mi ngun fala la maroka fe fala o bara bana asegira kana faso kono a bismillah anameku farali anze ngene nga ngando kasika bo blasra amta CIC kono na kunungo ministry bunu me ISila ulutaru nyejo CIC la ka laje bara me saka ka kono sibika fe mfamara berte angale ka la selu soroy CIC centre agroalimentaire sibika bara uye dunamba man bisimila ayasi jamana bara ko ministru ka fara ganeon ka masake do kan ni mamunu be anga jamana kono ka sangani ayasi ka kenre suguba salon international de l'entrepreneuriat o barawi CIC nyema so
sewa ni kunlawolo de kun y'u ta ye nin kɛnɛ in kan. Nisɔndiya in yanni i k'a fɔ i bɛ waleɲumandɔn kɛ n bɛ foli kɛ ka da madame le ministre Musa Sek a n'a ka minnu y'a bila baara la n'o y'an ka autorité maliyɛn ye o ni a jɛɲɔgɔn minnu nana yan n'o ye Burkina o ni Niger ni Ghana délégation minnu b'a kɔ pour que ka na fɛn ye Mali la mun bɛ se ka lakali n'u y'an baara suganti an bɔra an sugandini vraiment a ye ne wasa parce que ne ye maliyɛn de ye ne ni minnu bɛ jɛ la fana maliyɛnw de don an dɛmɛbagatɔw u bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ a yirala vraiment ko ni sɔrɔ dira a bɛ se ka kɛ ka ɲa les maliyɛnw b'o de yira an y'o de yira bi vraiment an bɛ se ka fɛn kɛ k'a sɔrɔ fɛn min ma bɔ mɔgɔ wɛrɛ la a ma bɔ mɔgɔ wɛrɛ bara mɔgɔ wɛrɛw nana k'o ye k'o dɔn an ye o de ye ne ka nisɔndiyaba ye. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye bolodi ɲɔgɔnma mun na AES minisiriw bɛ k'a kɛ ɲɛta siraw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ni baara min don o kadara kɔnɔ ka baarako gɛlɛya kɛlɛ ha ka ja ka musolakaw dɛmɛ u ka dɔ k'u yɛrɛ ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An nana yan yɔrɔ la centre in na u bɛ denmisɛnw musow u b'o former yan yɔrɔ la n bɛ fɛ ka profiter n'a ka micro ye k'an ka AES président fo o ye hakili min sɔrɔ k'a fɔ ko an ka dugu an kan ka se k'an yɛrɛ ta an b'an yɛrɛ ta cogo jumɛn an ka dugu la fɛn caman b'an fɛ mɔgɔ wɛrɛw olu bɛna ta ka taa a dilan ka dɔ wɛrɛ fara kan ka sɛ ko kana d'anw ma yɔrɔ la an bɛ baara min kɛ an bɛ wasiji min bɔ n'o bɛ an wasiji an b'o ta ka t'o di mɔgɔ wɛrɛw ma an nana centre min kɔnɔ an y'a ye n'o ye mɔgɔw kalan fɛn min b'o fɛ u bɛ fɛn min balo u bɛ dɛgɛnw balo ni fɛn min bɔr'o la u b'o yɛlɛma ka sɔrɔ k'a di an ka population ma an kan ka bama k'a kɛ an ka jeunesse dugu o dugu la minnu bɛ yen n'an b'o kalan n'an b'o former an bɛ bololabaara yira o la an b'a hakili yira o la u bɛ fɛn min b'an ka dugu la k'o ta ka valeur don o la pour que an fana ka se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka faamaya sɔrɔ ka na don n'a ye an ka dugu kɔnɔ. Donc an nisɔndiyara parce que an tun b'a fɛ ka an bɛ ka min kɛ yan nɔ nin centre in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana ka musow dɛmɛ ani musomanninw dɛmɛ an tun b'a fɛ k'o de yir'u la sinon centrew ka ca mais an y'an tɛgɛ da sibi kan parce que fɛn min bɛ ka kɛ sibi yan nɔ a ka kan u k'a ye parce que olu yɛrɛ bɛ dɔw fana na n taalen Burkina ne ye fɛnw ye minnu t'an fɛ yan nɔ donc o ye ka an ka confédération halisa an ka faamaw ye ŋaniya min ta ka confédération in sigi an ka se k'a sinsin ni an yɛrɛ ye donc kɛnyɛrɛ ye baaraw ani fɛn fɛn y'an ye ministriw ye minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ an bɛ se k'an ka jamana saba in entrepreneurw don ɲɔgɔn na an ka se ka an dɔnko n'an seko olu don ɲɔgɔn na walasa an ka espace in ka yiriwa. nin kɛnɛ in kan an ka kɛ yɛrɛ de tigɛma maa jijalenbaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen sewara ka sanga ni hakilina ye nafa ye. An ka minisiriw nana ani AES minisiriw ka na an ka nin infrastructure lajɛ a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye parce que nin projet in n'i y'a jate minɛ Metal Sudan y'a baaraw kɛ mais baara in bɛɛ kɛra entreprise Mali entreprise dɔ de fɛ mɔgɔ ma bɔ kɔ kan ka na baara nin kɛ ni dɔw yɛrɛ nana lajɛ u tɛ da la nka o fana o kɛra anw ka baara kɛcogo b'o la nka baaratigi fana ka laɲini dɔ tun y'o ye baara bɛɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ kana bɔ kɔfɛ kana fɛn k'a la bon n'i y'a jate minɛ sisan baara in bannen kɔfɛ musomaninw de ka formation bɛ kɛ yan. Dɔnnɔbaw ye munumunu salo kɛ taa CAC ka bayɛlɛmali so baganmarayɔrɔ ni cikɛyɔrɔw fo ka taa se musolakaw ni bogotigi minnu bɛ baara la olu ladɔnyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka t'u ɲɛ da CAC hakilinatabaw kɛmɛ ka baaraba mun kɛ musolakaw ka yiriwali kadara kɔnɔ. N bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na Fala ye ɲɛbila baara min kɛra sibikaw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye fɛɛrɛkɛnɛ in yɛrɛ baaraw ye olu kɛnɛw sigira Bamakɔ min ye stade 26 mars ale kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye dayɛlɛli kɛnɛ kan Famara Berete ale fana tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Kɛnyɛrɛ ye sinsinni AES jamanaw kɔnɔ yaasa ka na ɲɛtaa ni yiriwa ye o hakilina de y'a to salon international de l'entrepreneuriat de l'AES Bamako yan nɔ kɛnɛ min bonya bɛɛ talen don k'a di an ka jamanakuntigi ma a kolonkarili baaraw kɛra jamana premier ministre fɛ ka fara
AES jamanaw bɛɛ lajɛlen baarako minisiriw ani jamanaba welelenw kɛnɛ kan Gana n'a ɲɔngo. Au nom de son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, président de la Confédération des États du Sahel, je déclare ouverte la première édition du Salon international de l'emploi AES au Mali. Merci de votre très aimable attention. AES ka nin suguba in ta ko gale kɔnɔ an ka jamana fo ka taa se AES jamana bɛɛ lajɛlen kɛnyɛrɛ tigilamaw kɛ mɛn ka t'u ka seko ni dɔnko yɛrɛgɛ suguba kɔnɔ ka misali ta CAC kan bayɛlɛmali kalanso min janbɛ kosɛbɛ musolakaw ka baarako la n'a bɛ sibikaw fɛ yen nɔ olu ye u seko n'u dɔnko u ka dala dumunifɛn bayɛlɛmanenw bɛɛ lajɛlen dasin bɛ sugu in kɔnɔ ye fo ka taa se magoɲɛfɛnw caman ma kɛnyɛrɛ tigilamaw bololabaarakɛlaw ka bɔ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An bɛ AES u ka suguba kɛnɛ kan yan nɔ donc an nana n'an ka produits ye ka n'u exposer yan nɔ produit bio de don 100% bio a bɛɛ bɛ bayɛlɛma AES kɔnɔna la tel que tartiw bɛ kɛ min bɛ bɔ tulu la ale bɛ kɛ tigadɛgɛ ye a bɛ kɛ juga la a bɛ kɛ laro la jus de citron fɛnɛ bɛ yen o bɛ se ka conserver pendant 6 mois foyi t'a sɔrɔ 100% naturel produit chimique foyi t'a la miel pur fɛnɛ bɛ yen a cɛkɛ fɛnɛ bɛ yen à base de manioc poudre de gombo b'an fɛ yan sumalamugu bɛ yen tout est bio poudre de laurier poudre de fɛfɛ poudre de poivre noir poudre de tomate ani poudre de cannelle fɛnɛ bɛ yen ani poudre de curcuma ani citron plus gingembre olu bɛɛ bɛ yen citronnelle bɛ yen tisane bɛ yen nɔ kɛngɛliba bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min mago b'an na n'i donna 26 mars kɔnɔna la stand bɛ yɔrɔ min fɛ n'i donna o yɔrɔ daba fɛ stand sabanan numanbolo fɛ anw bɛ yen nɔ et puis prix fɛnɛ sɔgɔ damatɛmɛja don prix da ka di a b'a daminɛ 50 la fo ka se 3000 ma. mais bi an bɛ yan hukumu kɔnɔna la o ye nakɔ sɛnɛ hukumu ye an mun ye projet fiyɛri ka bénéficiaire ye an nana ni foronto guan ani jagatu n'an b'a fɔ o ma ko aubergine africaine an nana ni olu de sugu in na alhamdulillah bi an ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ parce que an ye nafa sɔrɔ a la an bɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ a la a kɛra sababu ye ka baara di an ma ka tila ka baara di mɔgɔ wɛrɛw ma parce que mɔgɔw b'an bolo bi an kelenna fɛn filɛ nin ye mɔgɔ min b'an bolo baara a bɛ se fɔ mɔgɔ 7 mɔgɔ 8 ma permanent ni indirectiw la donc a ye nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ an bɛ chiffre d'affaires ɲɛnamaw fana k'a la. ne do ka yira mɔgɔw la pour que mɔgɔw ka se ka jɛ n'a ye k'an yɛrɛ ka kɛfɛnw ka ba don a la u k'u mɔgɔ ɲɛna ani minnu bɛ baara k'a la u fana ka se ka balo u ka baara la donc wele an kɔni b'a kɛ de pour que mɔgɔw ka ɲɛ bɔ a fɛ mɔgɔw k'a kɛcogo faamu u k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ bɛ se ka fɛn caman kɛ an mago bɛ se ka ɲɛ minnu na a nana na kuma na AES suguko in nali diyara n ye a nana na kuma na an bɛ nin y'a première édition ye an bɛ dugawu kɛ a caman ka na donc entrepreneur caman fɛn caman bɛ kɛnɛ kan bon n bɛna fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya musow kɔni u caman bɛ bayɛlɛmali kɛ donc u caman bɛ kɛnɛ in kan yan nɔ AES sugu in b'a permettre u caman ka ko ladɔn tuguni et puis u k'u ka feerefɛnw lakodɔn yan ka feere fana kɛ k'u magoɲɛw sɔrɔ. an ye fabricant ni équipementier a mana kɛ jɛgɛ fɛn fɛn a bɛ dépend ni produit min b'an bolo n kɔfɛ nin ye yan nɔ ale bɛ fumeli kɛ a bɛ sécheli kɛ donc charbon fourneau b'a kɔnɔ o dɔrɔn de y'a différence ni fourneau bɔ a la vu que ventilateur b'a la donc ça permet ka se ka n'i bɛ fɛ ka fumeli kɛ n'i bɛ fɛ ka sécheli fɛnɛ kɛ i bɛ fourneau bɔ a la dɔrɔn ka ventilateur k'a la. o y'a ye sugu nali diyara n ye kosɛbɛ wala sabula a b'an permettre an ka produit minnu dilan u ka lakodɔn ni fumoir ni min filɛ nin ye mɔgɔ caman ye yan nɔ u y'a tanu bon u yɛrɛ ye marché à poisson kodɔn donc u y'an ka contact ta pour que n'u sera yen nɔ u ka se ka produit fumer yen u bɛ se ka produit wusu n'a y'o jɔ u bɛ se k'a ja yen directement sur place et u bɛ taa n'u ka produit bannen. an b'a yɛrɛ la k'a fɔ AES ka nin sugu belebeleba in baaraw bɛ to sen na k'a daminɛ novembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 21 na kɛnɛ mun laɲini ye AES jamanaw ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baaratanya kɛlɛ ni ka na ni ɲɛtaa kuntalajan ye jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. n'an bɔra yen an bɛ taa CNT ale kɔnɔna na CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Malick Diaw ye ale ye maaba 2 bisimila kunungo CNT kɔnɔ maa fɔlɔ o ye maa min ye sa o ye Ngilɛw olu ka lasigiden bɛ an fɛ yan Croix Rouge international fana ɲɛma o fana min bɛ taama la an fɛ yan a y'olu bisimila Malick Diaw a y'a yira sa k'a fɔ ko numan ninnu kɔni u bisimilali
o bɛ tali kɛ olu ka baaraw hukumu kɔnɔna na min ye lasigiden ye n'o ye son excellence Auguste Mike ale min ye Royaume-Uni ka lasigiden ye Grande-Bretagne ani Irlande dɔn Mali kɔnɔna na sa a nana yira sa k'a fɔ baara minnu bɛ bi ni olu b'olu kɛ Mali kɔnɔ yan a ka kan yan'olu ka daminɛ a nalen kura don a kana CNT la ka na foli kɛ u ye k'u waleɲuman dɔn Mali ni Ngilɛw ka jamana bɛ se ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ka se ka i da don olu dɔw la k'olu lakali malikijaw ye u b'a fɛ fana sinsin ka kɛ fɛn minnu kan a kɔni ye maliyɛnw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri a y'u fo la kosɛbɛ kuma tɛ nin waati gɛlɛma in na min ye Mali ye a ko n'Ala sɔnna a ma ko bɛn ni kelenya ni basigi kɔni ko o bɛ na min ye lasigiden ye a ko olu bɛ an fɛ yan nka olu ka baara bɛnnen don min ma o ye kɛnɛya ani kalanko ye hukumu kɔnɔna na sa u bɛna ka fɛɛrɛ sigi sen ka seko ni dɔnko fana ka fara ka fala ye yaasa jamana fila in u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min a ko bi in na ko ala tanu bɛ yen ko sabula ko misali la k'an ka ndolatila caman bɛ Angilɛw fɛ yen n'olu bɛ Premier League kɔnɔna na ko olu bɛ yen ko min ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw ye fana olu caman bɛ taa ɲɛnajɛw la olu ka jamana kan nin bɛɛ lajɛlen ko bɛ se ka sinsin cogo min ka fara u ka kɛnɛya fɛɛrɛ kuraw kan u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka o kɛ o ye ale ka laɲini ye a ko ale kɔni nana nin waati in na a b'a fɛ jagoya la sa min ye Mali ye ale ni Ngilɛ jamana an kana to fiyewu an ka fama ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ hakilila jagabaw bɛ se ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ lasigidenso k'a sigikun ye o ye Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye Nicolas Lambert ye n'ale ye CICR Croix-Rouge International ɲɛmaa ye ale fana bisimilara malikijaw fɛ a y'a yira sa ko a nana ka na foli ni bonyamasegin kɛ olu ka baara kɔni bɛ tali kɛ josariya o sinsinni na dɛmɛ tali la ka di maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ kɛlɛdagaw olu kɔnɔna na ni yɔrɔ gɛlɛmanw na min ye ka se ka josariya k'o sankɔrɔ ta kosɛbɛ dugudenw maa minnu bɛ kɛlɛ la olu kɛrɛfɛlaw la ka se ka josariya ko baara kɛ olu bɛ o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na Croix-Rouge ko ale ka baara ye o ye min ye Lambert ye sa ko olu kɔni bɛ Mali la yan u bɛ baara kɛ Menakakaw fɛ yen Kidal Gao Tombouctou Moti wa nin waati in na fana an fanfɛfanw fana fɛ n'o ye ni Segu ni Sikaso fanfɛlaw ye fana u bɛ baara kɛ o la maa minnu bɛ yen n'olu joginna kɛlɛdagaw la u b'olu dɛmɛ maa minnu bɛ yen sa ni degun bɛ olu ka baloko ni jiko u b'olu dɛmɛ yaasa olu bɛ se cogo min na ka se ka o baaraw kɛ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛna na se ka fosi kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini tɛ ni jamana ɲɛmaaw ka kuntilenna tɛ u bɛ baara kɛ olu ka kuntilenna n'olu ka laɲiniw kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ olu fana ka tabiyaw n'u ka taabolow b'u bolo jamana ɲɛmaaw fana kan ka sɔn o ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min fala ye jɛkulu dɔ kun sigira an fɛ yan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye musow ye olu tɔgɔlatɔn ye o ye AES kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko femme leader o femme leader in ale ɲɛmaaw kɔni balila k'a ye kunun na sini ko min ye muso jɛkulu kura o sigira Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaw fɛ min ye femme leader maaw ye u taara kɛnɛ kan hali n'o y'a sɔrɔ dusumakasa bɛ u la baara in an ka jɛ k'a filɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Binta Diallo n'ale association faso ɲɛta baara ɲɛmaaba ye bi ale y'i jɔyɔrɔ fa coordination des femmes leaders de l'AES ka biro sigiyɔrɔ la o hokumu kɔnɔ biro in kɔni ɲɛnɛmayara tarata don novembre kalo tile 18 san 2025 maison de la femme na n'o sigiyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma o hokumu kɔnɔ Madame Binta Diallo olu kɔni kɛra maa ye maa minnu fɔlɔ ye nin baara in daminɛ sani jamana k'i sen don a la jamana kɔni ye Mali musobaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa Mali ka se k'i ka biro sigi coordination de AES tɔgɔ la o hukumu kɔnɔ maaba caman kɔni ye kɛnɛ in sɔrɔ wa Binta Diallo ale kɔni y'a yira k'ale ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakilina de ye walasa musow bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɔni ye ni biro in sigilen ye wa a ye ɲɛmaa kura min sigira a y'a félicité kosɛbɛ a y'a yira k'olu ka hakilina kun ye nin ye ko wa k'u seko n'u damayira ye fɛn o fɛn u b'o kɛ ni biro kura in ye walasa halisa musow ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Tout d'abord n bɛ an ka excellence saba fo le général d'armée Assimi Goïta président de la transition et le capitaine Ibrahim Traoré président du Burkina Faso le général d'armée Abdrahman Chani président du Niger. Vraiment an bɛ musow ka kɛnɛ kan bi nin ye kɛnɛba ye coordination des femmes leaders de l'AES en tant que la coordinatrice des 3 pays ni hakilina in ni anw yɛrɛ lafiya an kun bɛ nin de nɔfɛ a mɛnna mais promotion de la femme ani gouvernement u k'a dɔn k'olu ye institution de olu de bi yan nɔ pour couvrir la société civile
ka société civile dɛmɛ cogo min na pour que an bɛ se ka sira ɲuman ta u nana ka n'u assister a diyara an ye vraiment anw ye baara min kɛ an ka vision tun ye nin de ye an ko man ka kɛ autour de l'AES musow ka wuli k'u cɛsiri ka don ko la ni keleya kun ma k'a nɔfɛ ni nin ɲɔgɔnna kun ma kɛ an b'a fɔ coordination des femmes leaders de l'AES kun bɛ baara min na k'a baara ma ɲɛ vraiment an b'a fɔ u ye danaya da mɔgɔ minnu kan k'o kɛ présidente ye vraiment an bɛɛ k'a soutenir en tant que femme surtout an ka jamana saba bɛ wagati dɔ la bi a wagati mago tɛ division na a mago bɛ bɛn de la bɛn ni kelenya et puis cɛw kɛlen don ka mun fɔ an ma anw musow ma kan ti bɛn mais an bɛɛ k'a bila an kun na ni ne y'a ɲɛmɔgɔ ye an bɛ se k'a suit cogo min na an b'a suit la mission de la coordination des femmes leaders de l'AES s'arrête ici d'abord mais n'an welela fɛn fɛn na qui est international an bɛ taga la parce que an dɔnnen don fan bɛɛ an b'an ka autorité fo ka cɛsiri n'u ka jija la ni promotion de la femme bon laɲini min b'an bolo k'o kɛ bureau kura in ye k'a fɔ bureau kura ye fasoden bɛɛ mago bɛ bɛn de la bi quelle qu'en soit la situation an ka essayer an ye musow de an bɛ bɛn de kɔ vraiment bureau kura k'i hakili to éducation na a k'i hakili to l'union na a k'i hakili to dunkafa la parce que jamana in bɛ wagati min na anw musow de cɛw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔw la an denw de bɛ ka sa vraiment a k'i occuper olu la kosɛbɛ n'o ye bureau kura min bɛ ka sigi Mali la bon an fana Mali musow an ka soutenir kɛ pour que confédération des états du Sahel de l'AES a b'an ka président de bolo an ka soutenir kɛ nin bureau min bɛna taa jamana saba ni ɲɔgɔn kɔnɔna la pour que u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na vraiment k'a fɔ ko i bɛ bureau kɔnɔ i tɛ bureau kɔnɔ n'anw kan ka baara o baara kɛ an b'a kɛ parce que an ta tɛ mɔgɔ ko ye an ta ye jamana ko de anw de y'an bolo nafolo di jamana ma ka an nin di k'an ka fɛn bɛɛ di jamana ma vraiment anw ta tɛ mɔgɔ ko ye quelle qu'en soit la personne n'anw yɛrɛ ye yɔrɔ sɔrɔ bi k'a fɔ ko nin i b'i adresser au nom de l'AES vraiment o ye lafiyaba de anw bolo vraiment merci surtout n bɛ presse fana fo n'i y'a ye anw ye bi sɔrɔ ka se nin ma presse de y'anw nabɔ ka se nin niveau ma an bɛ presse fo ka jija n'u ka fɛn na ni changement kura nana don a la an bɛ tila k'o presse kelen wele ni ani jɔyɔrɔ min ka kan n'ani place min ka kan n'o fɔra an ye an bɛ se ka baara daminɛ o kɔnɔna la vraiment merci les presses du Mali de l'AES de l'Afrique et partout au monde. Ni ma bali ne na dɛ ayi a ma bali na parce que n b'a dɔn baw bɛ n kɔfɛ baw bi jamanakuntigi kɔfɛ baw jɔlen n'u faso ye baw jɔlen n'u faso denw ye balimamusow bɛ na minnu fana jɔlen don u baw nɔfɛ a ma bali na aw fɛn fɛn kelen-kelenna bi yan aw bɛɛ nɔba de bi jamana in ɲɛtaga la aw ye camanba kɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna o foli a ko o waleɲuman dɔn ko mɔgɔ tɛ fo i yɛrɛ ye ci la mais i bɛ fo aw ni ce aw yɛrɛ aw ni ce aw yɛrɛ ala ye bi yira an na don min na ka nin k'anw de garisɛgɛ ye ɲinan fɔlɔ parce que caman ye maliko kɛlɛ kɛ ka musow ka ɲɛtaga kɛlɛ kɛ ka jɛkulubaw kɛ mais olu caman tanyana bi anw minnu bɛ balolen bi ala ye nin de yira anw na bɛn kɔnɔna na kelenya kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na malo kɔnɔna na jamanadenya kɔnɔna na jamana kanu kɔnɔna na ani yɛrɛ di kɔnɔna na depuis tilega in na aw bɛɛ bi yan cibaw bɛɛ la mais fasoko de y'aw bɛɛ se yan k'aw bɛɛ sigi fo ka fitiri tɛmɛ an sigilen na yan nin ko in kunkɔrɔ k'a fɔ tuguni a ma bali na wa ma bali jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ na tilega in na PM ko k'a ka foli fɔ aw ye n y'a hakilila n y'a informé n ko bi wulada in na n ko n b'a hakili lajigin plateforme min na sigi sen kan a ko madame le ministre i bɛ n ka foli fɔ musow ye jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an jigi b'u kan wa an b'a dɔn fɛnɛ a bɛ ɲɛ n fɛnɛ y'a yira k'a fɔ aw fɛnɛ ye bonya min ta ka da Mali musow kan Mali kurako hukumu kɔnɔna na ko ka Mali musow bila Mali kura baara jɔsen fɛn fɛn bɛ yen ka Mali musow bila k'u sen don a bɛɛ la mettre les femmes et les filles au cœur de tout le processus de développement de Mali kura n y'o de fɔ yɔrɔ caman na n ko o bonya in ne ni n baw ni n balimamusow an bɛ s'a kɔrɔ o seereyatigɛ dɔ ye bita ye kamanagan kun cayara fan caman fɛ furukufuruku kun cayara mais bɛɛ y'i ta bila aw sara bɛ ala de bolo. Nin ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ Maram Binta Diallo yɔrɔ n'ale association faso ɲɛtaa baara ɲɛmaaba ye ale kɔni ko
ko AES ye muso bɛɛ de bɛɛ k'i sen don nin ko in na walasa halisa musow ka hakilina bɛ se ka sabati cogo min na. Festival min bɛ sigi Tumutukaw fɛ n'o ye an ka balo ɲɔgɔn fɛ ye n'o bɛ fɔ nanzarakan na vivre ensemble fala ye a tako 10nan ɲɛbila baaraw kɛra kunungo Bamakɔ CICB kɔnɔna na ko in yɛrɛ sigira sen kan maa min fɛ sa o ye Sala Mayiga ye ale yɛrɛ de ye festival in directeur ba ye maa ma falen minnu bɛ yen n'olu b'a dɛmɛ baara in na minisiriso bɛ seko ni dɔnko kunna ani nanzaralaka minnu b'a dɛmɛ bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan. Ɲinan ta a bɛna kɛ Tumutu tuguni fala ye siɲɛ 10nan in décembre kalo in nata in o tile 13 ka taa bila min ye a tile 16 la min ye Sala ye sa a ko ɲinan ta ko min ye bolofaranga bɛna na ye a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka da ko a n'a kɛcogo kan sabula min ye Tumutu ye ka kɔn fɛ min ye biennale ye nin bɛna kɛ bɔnba ɲɛbila ye yaasa Tumutukaw yɛrɛ k'a lajɛ sa biennale bɛna taa gintan bɛna taa sira minnu fɛ u k'u tɛnɛku u yɛrɛ dama yanni dunanw ka don u senna fala ye sabula min ye décembre kalo tile 18 ka taa se a tile 28 ma o bɛna kɛ biennale ye nka min ye festival vivre ensemble ye ale fana bɛna a ka bɔlɔw turu o la sa gintan bɛna fara gintan kan Tumutuka bɛɛ lajɛlen u ye dɔn jɛrɛ in sigi cogo min u k'u sinsin o ka bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn min ye Tɔnbukutu seko n'a dɔnko taa sira bɛɛ lajɛlen fɛ u ka laada kɔrɔ ka taa so ka tobili kɛ cogo ma sa n'u ka baara kɛ cogo o bɛɛ lajɛlen bɛna don ba la nin tile 3 in nata in kɔnɔna na Sala ko bɛɛ lajɛlen wele no Tumutukaw fɛ yen maa se mana se fala ye ɲɛnajɛ ale kɔni don sira t'a la han a bɛɛ ye fufu ye i da i ka se Tumutu kɔnɔna na ka se ka taa baara kɛ burudamaw olu tɔgɔla guwa min bɛ sigi san o san Bamakɔ ya fala ye n'o bɛ tali ko ka seko n'u ka dɔnko la sa tako 2nan o ɲɛmaaya tun bɛ minisiri Mamu Dafe bolo kunungo min ye burudame bolola baarakɛla fɛn b'an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin jɛrɛ belebeleba in k'ale kurumbo karili kɛ n'o ye tako 2nan in ye Bamakɔ musée national ale kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan o ye tɔnjɛkulu min bɛ burudamaw tɔgɔ la n'a fɔ ma ko Timidiwa ale de kɛlen ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan san o san sa olu ka seko n'u ka dɔnko bolola baara kota nasira fɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi sen kan cogo min o minɛnw de bɛna warankata bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min AES jamanaw fana welelen don kɛnɛ kan ɲinan yaasa baara in a ka se ka kɛ bɛɛ ɲɛna wa min ye nin salon ye fala ye ale fana ye siyama min kan ka sigi sen kan o ɲɛbila baara o de ye nin ye ko bɛɛ lajɛlen welelen don musée la sa fo ka taa se nin kalo in ale tile 7 ma ale tile 27 ma bɛɛ lajɛlen welelen don sa min ye ka taa fara burudamaw kan walayi fala ye u ka fɛnw da ka di dɛ olu ye min kɛ i b'a dɔn fɛn fɛn bɛ feere 100 olu y'o kɛ 50 ye fala ye dadumama musa ni juru ye de n'i ye a sɔngɔ nɔgɔya yanni ka taa sɔngɔ sigi a kan fɛn tɛ se ka san sɔngɔ min na olu kɔni y'o de kɛ pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka se a kɛnɛ kan ye n'ala sɔnna a ma an na zole da ye yanni a ko ka kuncɛ autorité de la communication ACI a ko maaw a bɛ kangarida kɛ maaw ye maa minnu bɛ ka bɔnforola kuma ta ka ɲɛsin faso baarakɛlaw ma n'o ye préfet ni sous-préfet ye olu minnu bɛ ACI ka laɲiniw lawaleya u ka sigidaw kɔnɔna na ko wa k'u y'a ye fana k'a fɔ ko min ye gouverneur ye préfet ni sous-préfet u bɛ ka dɔgɔya maa caman fɛ nin waati laban in na fala ye k'u bɛ kangarida kɛ maa minnu bɛ ka waleya kɛ k'u yɛrɛ minɛ ko n'o tɛ k'u bɛ taa n'u ye kiiri kan waleya in bɛ tali kɛ min na sa Kɔlɔnjɛba arajo min bɛ yen n'o ye Kayira tɔgɔ la o datuguli kɔfɛ sa maa dɔw kɔni bɔra ka laseli dɔw kɛ laseli minnu n'u ma taa ACI jimi sira fɛ ACI ale bɔra ka nin communiqué in de kɛ ko o ko kɔni ma bɛn u ma fala ale ACI kelen in kɔnɔna na kunungo Joliba TV ɲɛmaaw u welela k'u ɲininka ko min ye luluni baara min kɛra ye Joliba TV ko a y'o jaw bɔ ka kuma kɛ o ko kan o la sa Joliba TV maaw ɲininkara sa u ye ja bɔ yɔrɔ jumɛn min ye nin baara ninnu sera ka ninnu kɛ cogo di ko ni ala sɔnna a ma nin ko in jaabi n'o ye Joliba ka lamɛnni jaabi ye o bɛna na di u ma dɔgɔkun wɛrɛ ka kɛ ni ACI ale ɲɛmaaw olu ka lajɛw olu hukumu kɔnɔna ye wolomasiri tabaw kɔni b'u ka baara la hali bi
jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bamancɛwalen juga wale kabaw k'olu gɔndɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kidal masuruna fala yi a kɛra bafa ni kilicɛ ye bamancɛwale kabaw dogolen wo kɔnɔ duguma ani sanfɛ armée kɔni kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ o la yɔrɔ caman na a ma ɲɛ min kɔ caman bɛ yen olu b'a fɛ ka marifa bila han u b'a fɛ ka marifa bila dɛ u kun nana min kama a ma se ka ɲɛ sɔrɔ nin waati in kɔni na n'an bɔra yen nizɛrikaw fɛ yen farafina banki min bɛ yen n'a fɔ ma ko badi fala ye sefa wari miliyɔn 120 olu y'o ta k'o di min ye ni yɛrɛ ye ko unité de compte de don ale ye miliyɔn 120 ye a bɛ bɛn sefa wari miliyari 98 de ma o min ye Niger ye a k'o kɛ ka jibondenw sigi ka saniya baaraw kɛ ka se ka min ye u ka dugu damadɔ olu kɔnɔna na Zender ale ni Mira olu bɛ o la maa 700 ɲɔgɔnna olu de kan ka ji sanuman sɔrɔ cɛ ni muso ni denmisɛnw ko nin ye para ɲɛba ye ka ɲɛsin Niger ma kuma tɛ nin waati in na jiko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ Nizɛrikaw olu fɛ yen Nizɛrikaw ka npogotigini 25 minnu fara fala ye minɛna kelen y'i senfa han ale porokotora ale kɔni y'i senfa a y'u ka dugu yɛrɛ bila koyi ale taara fo faaba kɔnɔ i y'a mɛn an nana ko n bɛ dugu kɔnɔ ka na dugu fana dabini tuguni ale ye dugu yɛrɛ bila pewu fo faaba libikaw fɛ yen libi jamanakuntigi kɔrɔ ala ka hinɛ la n'o ye Mamari Kadafi ye ale denkɛ min bɛ yen n'o ye Anibali ye ale y'a yɛrɛ sɔrɔ fala ye a tun bɛ libankaw fɛ yen kaso la san 10 kaso kabini san 2015 sɛgɛsɛgɛli dɔ de tun kɛra sa k'a jira k'a fɔ ko alimami dɔ bɛ yen n'o ye Musa Al-Sadar ye k'ale ka fatuli hukumu kɔnɔna na san 1978 o y'a sɔrɔ Kadafi denkɛ yɛrɛ tun bɛ san 2 de la koyi nka a yɛrɛ sa ko kumaw y'a jira k'a fɔ ko kamalennin k'a kun dɔnko bɛ nin ko in na fala ye o la sa u tun y'a minɛ ko a tɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na fiyewu nin waati in na sa ko a bilara min ye Anibal Kadafi ye a bɛ se ka bɔ Liban ale kɔnɔna na Total Energy ko plainte dɔ bɛ ale contre la fala ye ka sababu kɛ min ye Mozambikaw fɛ yen gazi bɔyɔrɔ min bɛ yen k'u ye damatɛmɛ wale min kɛ ka maaw ni tɔɔrɔ ka se ka u jagoya k'u bila baara la ko o ko in o ti bɛn sariya la min ye gazi bɔyɔrɔ in kɔnɔna kɔni k'u ye maanifin caman sɛgɛn ye o la sa maaw kɔni ye plainte don u contre la Faransikaw olu yɛrɛ fɛ yen Cap Vert ni Île Maurice ale ni Seychelles ko olu ye jamanaw ye jamana minnu kɔni sera ka ɲɔni bana ban pewu u fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye wulikajɔ min kɛ ka se ka fura sɔrɔ a ko la fala ye farafin jamanaw bɛ bana ban nka a bɛ tila ka na ni diɲɛ ma bɛn yan hali ni ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a ti ɲɛ kun tɛ ko kɔni k'u ye wulikajɔ kɛ ka se ka ɲɔni ban serifu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Los Angeles kaw fɛ yen o serifu in n'o ye polisi ɲɛmaa ye a ko sa o min ye Amerikɛnw ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Didi Cobbs e ko ale ma wulikajɔ kɛ tuguni ale yɛrɛ bɛ kaso la nin ye san 4 kaso nka k'a y'a jira sa k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen ko olu ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ale ma k'ale tɔgɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ minɛnen don ka bila kaso la fala ye k'a tun bɛ maaw de cɛ ka taa n'a ye lamɛnbaaw ka hakɛ to ka t'u bila cɛnimusoya baaraw la k'a ja ta k'a feere ale bɛ o kaso la san 4 Amerikɛnw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ an ka denmisɛnw olu tɛna ye 8e de finale kɛnɛ ka fala ye n'anw ye se sɔrɔ kununko ani Brésil de tun bɛ bɛn Brésil min ye Faransi dasi nka Maroc ye an ka tulon jɔ sira la fala ye ndolantan banna 3-2 ka taa Maroc kanu na nin y'a kalo 7 ye Coupe d'Afrique ale finale la fala ye an ka denmisɛnninw buruna ni Maroc kelen de ɲɛkɔrɔ nka o kɛra ngɔyi ye n'o ye penalty tan ye Maroc a ye se sɔrɔ ale kɔni ni Brésil olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la Burkina fana sera ka se sɔrɔ Uganda ka 1-1 nka min ye ngɔyi na n'o ye penalty tan ye Burkina ta o cayara ni min ye Uganda ta ye ale ye farafin jamana 2nan ye minnu kɔni bɛ nin waati in na quart de finale 8e de finale tɛ yan 8e de finale ale kɛnɛ kan sɛgɛw olu kɔni tun bɛ badenya ndolantan na kunu Tunisikaw fɛ yen u ni Jordani min yɛrɛ qualifié don ka taa Coupe du Monde na balontan in kɛra Aradezkaw fɛ yen ko nin ye u ka ɲɛbila balontanw daminɛtɔ ye sa n'o ye badenya ndolantan ye yanni Coupe d'Afrique cɛ balontan in kɔni banna kunu fala ye fu ani fu la fu ni fu in a kɔni ka fisa a y'a to min ye dege karamɔgɔ ye maa minnu nana minnu kun famana ka jouer équipe fɛ k'olu dɔw lajɛ yɛlɛmali caman a sera k'o fana sigi sen kan Jordani ko a équipe in ka ɲi han fala ye k'u ka défense ka ɲi kosɛbɛ
Fransikaw fe Kylian Mbappé ni Paris Saint-Germain ko a ko taara laban kiiri ka ko ye fala ye min ye Real Madrid ka numéro 10 ye k'ale ko sa ko sefa wari euro wari $253 ko Paris Saint-Germain kan ka o sara ale ye sabula a ye tɛgɛnɔ bila min ye a ka hakɛw sɔrɔli a n'a ka baaraw kɛcogo la ka taa ka contrat ko ma ko a kan ka o sara. Paris Saint-Germain fana ko k'olu fana ka euro wari $440 ko bɛ Mbappé la ko bɛ kɛ ni a ye degun min se olu ma ani a ye waleya cɛjugu min kɛ olu fɛ yen. Kuma in k'a taara kiiri bulon kan sabula baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra san 2022 san kɔnɔna fala ye. Mbappé ni waati in na ale bɛ Real Madrid kɔnɔna na nka k'a jagoyalen don sa min ye tɔn ye a ka nin wari sara ye. Kiiri sigilamaw ko sa ko a jaabi o kɔni bɛna bɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma décembre kalo nata tile 10 ale ni 6 ni Ala sɔnna ma. Nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada na kunnafoni min dira e yɛrɛ fɛ ani ne a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17